Ne ni mano ka ɲinɛ suntigɛ Tamaro o kɔni o bɛ kɛ yapaden de. A ye video lajɛ f'a danna aw ni Yankuma. An mago bɛ se Tamaro Magama ma. An ka pɔli sigilen ta kan an bɛ bɛri k'a la i bɛ bɛri ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An b'a to bɛri in ka yeli. Ni waati kɔnɔna na an b'an ka Tamaro sanango. Tamaro mana kɛ cogo cogo an b'a sanango dɔɔni fɔlɔ o de ka ɲi nɔ. An ka Tamaro sanangolen ɲuman an bɛna kɛ an ka da kɔnɔna na. A bɛ se ka kɛ ni Tamaro jala in nka a Tamaro magamalama in yɛrɛ de ka di kosɛbɛ ne ni maanaam. A ye Tamaro magama ɲini a ka kɛ ni o ye o de ka di kosɛbɛ. N'i ye nin sɔrɔ i da ka kangaliba wulilen mininga a bɛ kɛ kabako i da kɔnɔna na. I b'a fɔ de ko ɲinɛ su in ka di dɛ. Kɔmuso e ye nin ye recette in bɔ mini kana bɔ yɔrɔ fa ɲɛna dɛ. I b'a fɔ ko kuma ne y'a f'i ɲɛna ne tɛ k'o ɲɛdɔn yɛrɛ ya. Nin ye ne yɛrɛ de ka création ye. Ne ni maanaam kana fɔ maa ɲɛna ko ne de y'a fɔ a ɲɛna dɛ. Ayiwa. An ka Tamaro bɛɛ kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ da kɔnɔna na an bɛna yiranin de dabɔ sisan. Miniti 10 bɔɲango an bɛ kɔgɔ dɔɔni dɔrɔn k'a la. O ni b'a ni kɔgɔya. A yɛrɛ b'a dɔn Tamaro in ka timi dɛ. Kɔgɔ fana bɛ taa kɔgɔya ni d'a kan. N bɛna kɔgɔ dɔɔni k'a la sisan. Ni miniti 10 bɔɲango sera dɔrɔn an bɛ tasuma dɔgɔya kɔrɔ. O la an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ ka nɔnɔmugu dɔ k'a la. Ne ka nɔnɔmugu in bɛ komi n'a fɔ temi verre ɲɛ 2 bɔɲango. An bɛ sɔrɔ ka n'a doni dabɔ ɲɔgɔn na. Ni waati min selen filɛ nin i tɛ tasuma caya kɔrɔ bilen dɛ. I bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ yɛrɛ de waasa a ka se ka don nɔnɔmugu in na ka ɲɛ kosɛbɛ. N'o tɛ dɔwɛrɛ an yɛrɛ ka Tamaro kɔ. An bɛ to k'a sagun sagun fana waasa a ka nata sisi. I tɛ tasuma caya kɔrɔ dɛ. N'i ye tasuma caya kɔrɔ dɔrɔn i ɲinɛmagolontɔ a b'a fɔ k'a bɛ sisi dugumana kɔni. Baara ɲɛnɛbɔlen filɛ nin ye a yɛrɛ ɲɛ b'a la an kɛlen don k'a pari fo k'a ɲɛ kosɛbɛ koyi. Ne ni maanaam a bɛ se ka mara frigo kɔnɔna na ka waati janba de kɛ sabula an ma fosi k'a la fɛn min bɛ tiɲɛ joona. Aw bisimila.